Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله كل أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ثم الصلاة والسلام على الحبيب البشير المصطفى وعلى آله طيبين وصحبته الأكيار عدد نعم الله وإفضاله كعلى تنو على منكو أكا قرآن كنو محمد أفويت سراوريني إكا كرايا لسليلا فناكرا إسمغو kanuniye kishini nema ko nyini alafe akoke Muhammadu yere min ko kwangana aleni asomgo tike ka bonyogona folini wale nyumandoni barkada oye autaye tefesrifla kanumba o Mali kono ani Mali koka bi wajuli kene kono ambi awla doniya ka fo ambe tamani sirifla bulonda badala Imam Hassani ale kanumba jekulu munumbe tamani ana nofe dugu bela jelen kono ulu jera ka wale nyumandon kene siki ka ala barkada kene siki ka nyeshi Imam Hassani ale bangeli o nisonjalima kene mi na denfaya be anga sirifike bolo Muhammad Haidara a denbaya obi amba bolo Madame Haidara tanti Halimatu Dakamaisa anga maba weleleun uye kene enshereya ka damine dugutigiw almamiw meriw fogata se anga sirifuma wajulikela oya ankara mogoye Ustazul Fadil Mohamed Lamin Cham kabo Segu aleye ladili kamba di amma kanshu ka keni kene nyogona chama sigilika neni au anga jako shereya Imam Hassan kuma surunya bela jalela abai Sayda Fatimatu Zahra afai Imam Ali domina Fatimatu ya Hassan bange abena sungolo kile tanduru nama o sungolo kile tanduru shu Imam Hassan bange na kabe tarata shuma o tarata shu kono nana ikado bange ne ko Fatimatu ikano alima ko togo dala ali ko nema kanu kabla ala kiranye ni den togola ala sona ala kira banana ala kira ali yininga ko yali iye togo do ngani ya iye togo do dala wa ako ma kanu kabla iye togo daina o kuma ala kira ko tiendo ne fana ma kanu kabla ala nye Hassan togola Orobe ala Sayyidina Jibril blakana kanafo ala kira boy kishi nema be anaso dunwoye ako ala ko kaka folifiye ko ala ka Hassan balo ko kake deguna ndiye demi bangina ikadu kono kika fo ali bi Haruna jorola ani Musa chela chogomina Musa ni Haruna chabi chogomi ko Ali fana be o chogo kele de la e Muhammadu ye ko wa Haruna de ko ka de intogo da ola kira ko o de ndogo ko shibr kira ko a arabu kai jimenye ko Hassan ko nyumanya okmana de intogo dara Hassan okmana ko nyumanya ni Sayda Halima Zahra ne nana Hassan ka jonjo korota siriflaya wallahi onyuma e donani odi ma doyi kanone manyine ko ale jagabon na folola ko ale fandala ma hali loise wori o sekunda ale bomako sigila ki kado Hassan sababula Sayda Alima Dagamesa ya ale wole kata jigi tugu ko doke ale ye ko sebe koro bonyana o kama nyine ale resera ka jagabo akan na folola o ko temeno ngo fe ko salo kata giji ko be sababu bora edela Imam Hassan kama muso do yi kanoma ko wallahi aleka furusa to kundo dusu mimba lela ko dusu ko kunga boko sebe
ni cɛ mana k'ale la cogo o cogo ko ale bɛ min fɔ ale da ka farin cɛ ma ko kumana min na ale gɛrɛla e la k'i kanu Hasani kɛnɛ kɔnɔ ka gɛrɛ i la kumana min na a ye sabali sɔrɔ ka muɲu sɔrɔ i ka ladilika ɲumanw na bi ale cɛ kɔni bi ale bonya cogo da bɛɛ lajɛlen la ka kabakoya ale la wallahi i k'a dɔn ale cɛ ye ko k'a ye bi k'o sababu bɔra e la k'a sababu kɛ ale ma jiginna a cɛ la Seyda i ka kuma kelen i ko ala kana sirifike dusu tɔɔrɔli ala kana sababu bɔ e n'i kɔrɔw la abada a ko nin jɔyɔrɔba in n'i ye jigi fa diɲɛmaa ye maa o maa mana ni dusu kasi i b'o dɔn ala la a ko a ma kanu abada sirifike i dusukun ka tɔɔrɔ i y'o fɔ diɲɛmaa ɲɛna diɲɛmaa ye danaya da i kan Seyda Ali ma o kuma Imam Hasan a ka ɲɛnamaya bɛɛ san 47 a y'o de balo Imam Hasan i k'a dɔn a fatura ka bɛn Dɔmɔmankɔnɔ tile 7 ma hijira san 50 a yɛrɛ bangena hijira san 3 u k'a dɔn muso u y'a muso de sara k'o k'a faga muso in tɔgɔ Ja'adatu bintu Ash'as bun Kais ɲɛmaaya ɲini kama jɔyɔrɔ ɲini kama o de taara pɔsɔni di Hasani ma ka Hasani faga Hasani ye pɔsɔni min Imam Hasani min a taamana sen la ka hiji kɛ siɲɛ 25 a sen la a sennankolo siɲɛ 25 Imam Hasan o la o Imam Hasan mɔgɔkun don a bɛ siran ala ɲɛ kojugu maa min don n'o ye Imam Hasan ye a tun bɛ kasi ko 4 duurunan na kuma dɔ la a bɛ kiri Hasan bɛ kasi n'a hakili jiginna saya la Hasan kanubaw a ye saya ɲɛsigi Hasan kanubaw a ye saya ɲɛsigi ni silamɛya ye a y'a ɲɛsigi ni yafa ye a y'a ɲɛsigi ni ɲɔgɔn ganu ye a y'a ɲɛsigi ni magoto ye ni Imam Hasan ko hakili jiginna kaburu la a bɛ kasi a ma titiri da yɛrɛ kan ko n bɔra kira la a ma titiri da yɛrɛ kan ko n ye Aliyu den ye ni Imam Hasan ko hakili jiginna kunu ni cari do la a bɛ kasi n'a hakili jiginna siratu tigɛ la a bɛ kasi ni Imam Hasan ko hakili jiginna ko ne bɛna jɔ ala faama ɲɛfɛ bilahi a bɛ bali ka ninakili sama u bɛna ta kumana min na o y'a sɔrɔ Imam Hasan kirinna n bɛ jɔ ala ɲɛfɛ n bɛ jɔ ala ɲɛfɛ Imam Hasan a jogo kun ka ɲi kojugu don dɔ la a ka jɔnkɛni o y'i da ka patɔrɔnya ni masaya dɔ da yɛrɛ kan min Hasan dɔgɔya ko ye jɛngɛ in ye kolankolon dɔ kɛ Hasan ye jɔnkɛ in a ye mɔgɔw bila k'a minɛ k'u bɛna ɲanga ta jɔnkɛ y'i kanto a ma wali kɛzi min na lɛgɛ yi sa maa minnu b'u ka dimi dogo k'u ka dimi kunu o yɔrɔ bɛɛ Hasan ko a y'a bila jɔnkɛ ma d'aw ma a ko wal afina ani nasi ko ala ka mɛn maaw ma maaw bɛ yafa maa min bɛ yafa mɔgɔw ma Hasan ko a ma ko n yafara i ma a ko wallahu yuhibbul muhsinina ko ala bɛ ɲumankɛlaw fɛ Hasan ko n y'i kan hɔrɔnya ala kama ka tila ka nafolo d'a ma yanni diɲɛ wuli cɛ a t'i bolo jan ka maa deli ni Imam Hasan jogo de ye don dɔ la Imam Hasan tun bɛ dumunikɛ la wulu nan'i sigi k'i ɲɛ bɛn a ma n'a ye nɔgɔmanya 1 dun a bɛ nɔgɔmanya 1 fili wulu kɔrɔ n'a ye nɔgɔmanya 1 dun a bɛ nɔgɔmanya 1 fili wulu kɔrɔ
a kɛrɛfɛmaa dɔ y'i kanu ko a to an ka wulu in gɛn ka bɔ yan ko e ɲɔgɔngo bɛ dumuni na ko wulu bala k'i filɛ ko an ka wulu gɛn a ko wulu to yan bilahi n bi maloya kabakolotigi ala ma a k'a ye ne bala ka nɔgɔma sin d'a ma ni o ye dumuni ye ne k'o dun ka wulu kɔngɔtɔ ɲɛ wale to ne na ko ne ma fɛn di o ma n bɛ taa n jɔ ala ɲɛfɛ ni min ye n t'a dɔn a ko o tuma na a ye wulu to yan hasan ni wulu ye dumunikɛ de bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ n'a ye nɔgɔma sin a da ma a bɛ dɔ di wulu ma ne imam hasan jogo di o imam hasan don dɔ la ani a dɔgɔkɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye huseni ko jeni b'i n'a fɔ anw ɲɔgɔn anw min fa ye aliyu ye jeni b'i n'a fɔ anw ɲɔgɔn anw min ba ye fatimata ye jeni b'i n'a fɔ anw ɲɔgɔn anw min mɔkɛ ye alakira ba ye u fila nana min kɛ kira ye hasan sigi a kiniworo kan k'a embrasser a da la a ye huseni sigi a numanworo kan k'a embrasser a k'a kɔrɔ huseni taara o lakale alakira ye a tɔgɔ de a ba ye a ko ya umma shumiha a ko n da kasa sumusumu n'i ye kasa ye n da la n da kasa sumusumu nka ni mɔkɛ ɲuguna n na a ye n kɔrɔkɛ embrasser a da la a ye ne embrasser n k'a kɔrɔ fatumata ye huseni bila a ɲɛfɛ ka taa kira ye fatumata a girinna ka wuli k'i jɔ ka embrasser a tigi la a ko fatumata a kɛra cogo di a ko i den sera n ma ko i ɲuguna na k'i y'a embrasser k'a kɔrɔ kira kasira fo k'a ka duloki k'a bɛɛ ɲigin o kelen min kɛ a ko fatima fɛn min don n'i y'a f'i ye m'a dɔn n'i b'a supporter a ko fɛn tɛ tɛmɛ ala ta kan a ko o tuma na i ma ne ye hasan embrasser min kɛ a da la n ye pɔsɔni kasaba de sama la jibirila nana fɔ n ye ko nin den k'u bɛna fa ni pɔsɔni ye n ye pɔsɔni kasa de sama a da la o tuma na yan'a ka pɔsɔni min cɛ ne ye da ye embrasser a ko i mana mɛn n ye huseni embrasser k'a kɔrɔ ko jibirila nana fɔ n ye k'i k'a dɔn u bɛna nin den kunkolo tigɛ ka bɔ a kan na o de kama n y'a embrasser a kan na i k'a dɔn don dɔ la fana kira ko hasan ma ya hasan kuzuhu hasan jibirila hasan huseni minɛ hasan huseni minɛ kira ko hasan huseni minɛ sida fatima zahara ale y'i kanu a ko ya rasulallah mɔgɔ bɛ fara dɔgɔ de kan k'a tila kɔrɔ la wa tari i bi kɔrɔ su ka kɛ dɔgɔ kan hali bi a ko diyagoya tɛ ne k'a fɔ hasan ka huseni minɛ diyagoya tɛ ne ka fara hasan kan wa e ɲɛ tɛ jibirila faralen la huseni kan wa mɛlɛkɛ ni ciba k'a kɛ i n'a fɔ olu bɛ sajaɲɔgɔnya kɛ nin den fila kama don dɔ la hasan ni huseni fɔra ɲɔgɔn kɔ u fɔlen ɲɔgɔn kɔ min kɛ ne hakili la ni kɔrɔ ni dɔgɔ kɛlɛla ni waati sera bɛɛ de bɛna sigi ka mun kɛ dɔgɔ de bɛ taama ka na yafa ɲini kɔrɔ fɛ mɛ kɔrɔ y'i sigi hasan mana a tɔgɔ de huseni mana o yɔrɔ bɛɛ hasan n'a ka maabaya a wulila ka taa a dɔgɔkɛ nɔfɛ a ko n dɔgɔ yali i ta ma ban wa a ko ni fitinɛ don ni kɛlɛ don ne kɛlɛ tɔ tɛ n fɛ a ko munna i dun ma na a ko n kɔrɔ n y'a mɛn an mɔkɛ ka kuma na ko mɔgɔ fila n'a fɔra ɲɔgɔn kɔ ko min bɛ fɔlɔ ka kuma min fɛ k'o de bɛ kusaya ka tɛmɛ kuma kɛra min fɛ kan o kama n kɔrɔ ne ye n sigi e kana tari i na kusaya ka tɛmɛ n kan nin de tun bɛ hasan ninnu cɛ n'i ko i bɛ hasan fɛ i bɛ k'i ba de fɛ hasan kɛra a ba de fɛ hasan kɛra sinjitugula ba de hasan kun tɛ maa lebu fɛ hasan kun tɛ ani a dɔgɔkɛ huseni u ye cɛkɔrɔba dɔ ye selijita la cɛkɔrɔba tɛ se selijita yɛrɛ la n'a ye nɔngɔ ko a bɛna sen ko a b'i to la ka na kunkolo ko hasan ni huseni nana gɛrɛ cɛkɔrɔba la k'u yɛrɛ kɛ sɔsɔliba ye hasan y'o sira don huseni kɔrɔ nana ko maakɔrɔba an bɔ ɲɔgɔn na anw bɛ selijita la nin ko seliji bɛ ta tan de hasan y'a ka seliji ta kɛ fo ka taa fori k'a ban a tilalen
Usenu fana ko ay ne fana ko abitande abita tande Usenu fana ka selji ta ke fo ka taa fori ka ba abe itatogo kele cɛkɔrɔba ko aw na nde ɲininkali kɛ aw na mene kalande ko i cogo di ola Imam Hassan sinji tugula do tamani abadenw n'a sinjiw an bɛ min fɔ sinji ko la Imam Hassan ladegeli la ala ka bonya bɛɛ bi sinji tugu nɔfɛ wa ala ka dɔgɔya bɛɛ bi sinji tigɛ nɔfɛ e maa ye waraba tile saba kɔngɔtɔ ye cɛ dɔ gɛn a bolibaatɔ taara yɛlɛ jiri sanfɛ wara donna jiri jɔkɔrɔ a ko taa ni ka segin bɛ mɔgɔ ma n'o tɛ kulu b'a nɔ na n ti taa n ti maa ci i na tigi kan sɔrɔ yan o kɛlen min kɛ cɛ fana ye i tora jiri bolo sanfɛ a ma taa wara tora jiri jɔkɔrɔ cɛ y'a ye fo tile sera lazara ma a ko a barata ne ma fɛɛrɛ kɛ suna t'a ka juru to maa la ne mana suna ka jiri bolo tilanna jɔyɔrɔ si tɛ ne na ni waraba dakɔnɔna tɛ a ye jiri bolo ni ɲɔgɔn ɲɛ cɛ lajɛ k'i coro hali ni wara taara ale tɛ se k'a yɛrɛ bɔ fo n'a kulela ka maaw wele ale b'o la a fɛ a kisilen don a ko na maa k'i sɛgɛn lafiɲɛ bɔ yan yanni diɲɛ wuli cɛ wala wara fana y'a nɔngɔ siɲɛnɛ ko na ne fana ka to jiri jɔkɔrɔ yanni Bilali ka buru fiyɛli cɛ u b'o la min kɛ cɛ balila ka safi melengelen jiri bolo la o bala ka fiyɛ ka si ale ma a ko of a ko a kɛra saya telima ye sanfɛfɛn man ɲi dugumafɛn yɛrɛ tɛ ɲuman ye ne bɛ n yɛrɛ di nin fila jumɛn in dɔ la kelen ma sawa wara a ko nin fila jumɛn ka fari a ko waraba ka fari sayi sabu wara ka kɛlɛkɛyɔrɔ ye yɔrɔ wɔɔrɔ ye kɔsen fila ni ɲɛsen fila o ye 4 ye a n'a gwɛlɛ o ye 5nan ye a n'a kɔ a disi getura m'a fa cogo o cogo ni wara y'a gosi n'a disi a kɔ bi kari a ko nka sa ka kɛlɛkɛyɔrɔ ye yɔrɔ kelen pe o y'a kunkolo ye sa ɲɛ ka misɛn nka bolongɔni ti sɔrɔ a fɛ n'i ko i b'o kɛ kɔrɔbɔ ko ko i bɛ saraka bɔ ko ka t'i bolongɔni sɔri sa ɲɛ na o maa kɛ saraka min o bɛ minɛ i yɛrɛ ma e y'a ye cogo di a ko mɛ waraba n'a ka farinya n bɛ n yɛrɛ d'o ma n b'o kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ n ka n yɛrɛ di sa ma sabu sa tɛ dɔwɛrɛ ye farakɔnɔfɛn kɔ sinda ba la sabu ka d'a kan farakɔnɔfɛn don y'a ye a ko nka n bɛ n yɛrɛ di waraba ma sabu o den b'i hinɛ o ye sinji min sinjiya kuma fɔli min kɛra cɛ ye jiri bolo bila ka n'i cun waraba dakɔrɔ ka taama fo a ka so a min kɔfilɛ wara ma s'a ma sabu a ye sinji kuma min fɔ ala y'o kɛ hijabu ye ka don ani waraba da cɛ sinji bonya kan Imam Hassan kun ye sinji tugula ye Imam Hassan kun bɛ hinɛ fantanw y'a wele alikaba seleke la ko kira mɔdenkɛ n'an ka dumuni kɛ o fandenw olu jɛrɛmɛ dumuni min kunna ani fɛn min bɔnbɛ ɲɔgɔn fɛ o ye bu labɛnnen de ye ni na b'a la kɔkɔ don mɛ Hassan gɛrɛla k'a dun u fɛ ka tila k'i bolo ja ko ala i ka jɔnkɛ b'i ka da la i ka baarakɛden b'i ka da la i ka jɔnkɛni b'i ka da la ala hinɛ a n'a kanuɲɔgɔnw na a ɲɛ bɛ min na a ɲɛ tɛ min na a ka sɔrɔ ka olu bɛɛ wele o fantan bɛɛ wele ka taa ka so ka fɛn d'u ma yanni diɲɛ wuli cɛ u ma maa deli bilen ala ye fɛn bɛɛ kɛ u ye hinɛ Hassan ko an ka hinɛ ɲɔgɔn na ko hinɛ bɛ fɛn o fɛn na k'a b'o masiri ko ni hinɛ bɔra min na ko a bɛ o cɛjuguya o tuma Imam Hassan dusukun tun bɛ hinɛ Seyida Ali ma hinɛ ni makari b'i la o kama ala sɔnna ka ni jɔnjɔn ta k'a d'i ma e m'a ye cɛ dɔ n'a ba a y'a ba banabaatɔ ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a ba b'a bolo dɔgɔtɔrɔw ye bac ka consultation kɛ u ye kalanni don a kama kɔrɔ kala a ye kama kɔrɔ ta
ka kala don température tala ka dɛrɛ o kelen min kɛ funani min nana bange a farikolo la docteur b'a dɔn o la n'i bi balo n'i t'i balo kuma dɔ la adamaden farikolo la funani mana se degré dɔ ma dɔrɔn docteur t'u jigi da i kan musokɔrɔba in farikolo funani kun sera o de ma température bonyana fo ka se a dan na o kelen min kɛ température kala docteur kelen k'o bɔ a ko den ma an bɛ ordonnance min d'i ma i k'a dɔn an tɛ se ka wari caman bila i kunna k'a sababu kɛ i ba a tɛ bɔ nin bana in na den taara ka taa fura san a tɛ 1000 bɔ a ka mobili tableau ye réserve mana n'o ye k'a jira ko i ka carburant banna a farala ka don station na a essence tatɔ ɲɛ bɛ jakuma kɛmɛ k'a den wolo carton kolo jɔkɔrɔ kɔngɔ bi jakuma muso nugu la a ma se ka jɔ a sen kan denw bi kolongolo la sinji ba sin na ji t'a sin na jakuma muso i k'a dɔn cɛ in kɛlen k'o ye cɛ bolibaatɔ donna a tɔgɔ ye di bitigi kɔnɔ ka sardini boîte san k'a dayɛlɛ a jɛgɛ n'a tulu mako ka sɔrɔ k'a sigi jakuma kɔngɔtɔ kɔrɔ o kelen min kɛ jakuma ye jɛgɛ in dun ka galabu na jakuma na a n'a denw na min fanga bonyana muso ka sɔrɔ ka taa docteur a tɔgɔ di den ka sɔrɔ ka taa a ba nɔfɛ o y'a sɔrɔ a ba tun bɛ réanimation salle de la u bɛ machine kɛ ka fiɲɛ don i kɔnɔ ka fiɲɛ labɔ ba tun b'o de kɔnɔna na a donnen min kɛ ka taa sɔrɔ a ba bɛ o po a tɔgɔ di a donnen dɔgɔtɔrɔso la min kɛ ka taa sɔrɔ ba t'o salle kɔnɔ bilen a sinna docteur ma k'a ta ka blouson ma k'a kɔli cɛ ko n ba sara i taara bila morgue jumɛn na a ko i ba ma sa a ko ni n ba ma sa mun dun na n ba ti yan a ko lakata hasanata haluha i ba farikolola funɛni de jiginna an y'a ye jigi bi da kan an taara bila so kɔnɔ so min a tɔgɔ di n'o o so min maa b'i jigi da maa kan o so la a y'o yɔrɔ fɔ cɛnin ye o y'a sɔrɔ ba ye san 7 kɛ a tɛ jɔ a sen kan bana fɛ cɛnin teliyara ka taa don o so kɔnɔ min kɛ bilahi a taara sɔrɔ ba jɔlen bɛ selifana seli la ba jɔlen bɛ selifana seli la a kɔrɔtɔra ba ka salam bila kɔrɔ a ko ne ɲɛ bɛ min na sogo don wa tari ɲɛna yeli don a ko balara ayini ko ɲɛ ka yeli don a ko n ba mun ye nin s'i ma mun y'i kɛnɛya ta a ko n den ne yɛrɛ kun jigi tigɛra n yɛrɛ la mun ɲɛ bɛ n gaburu la mun ɲɛ bɛ n gasange la n ɲɛ bɛ n ka saya la nka n den kumana min na ne b'o position na n balila ka mun ye n balila ka jakumamuso dɔ ye a bala ka fatiya ta ne ye ko ala ni muso in wolo ɲɛna an ma ni muso in wolo ɲɛna anw ma jakumamuso de bala k'o fɔ ne ni n denw ma k'an ka kɔngɔ kɛlɛ ala a kɛ ni muso in den ka ɲumanya kama i ka ɲɛ a ba ma k'a ka bana bɔ bilahi o yɔrɔ bɛɛ bana banna pewu a ko n filɛ o de kɛnɛya kɔnɔ imam hasan a ko ale fitini depuis ale denmisɛnmani olu ye bay'a ta alakira bolo ni ala ka jɛn hasanu ngumi waso de k'a fɔ nin tɛgɛ min filɛ nin kira ɲɛnama nin tɛgɛ ye layidu ta ala ye ka jɛnɛya tinɛ a ko ni maa min bɛ imam hasan fɛ o tuma na i ka kɛ jɛnɛya tinɛbaa ye imam hasan billahi hali bamanan ye jɛnɛya tinɛ a sɛbɛ jotigi kun bɛ baya ka jo ye fo a ka sa a ti sozansogo dun wa fo a ka sa a ti toro den dun jiri masa ye a t'i sigi k'i kɔ tɛn wala kɔnɔtigi bɛ baya k'a ka kɔnɔ ye fo a ka sa a ti wɔlɔsogo dun kɔmɔtigi bɛ baya k'a ka kɔmɔ ye jata bila ka kɔmɔ biri k'a fɔ maa ye min ma biri kɔmɔ la est-ce que y'a faamu bamamuso
ɲɛko bali dako bali suna daji mana bi sama fo a tulokɔrɔ ju la tafe dakarmɛ ka bila bara kɔrɔ ka da kunbere la nka kun b'i kanto a den ma den saya ka kusa danbe tiɲɛ ye a to i ka sɔrɔ so son ti pa a den ka munuma ne ni hɔrɔnw ye dugubila nkalon da ne na i ka sɔrɔ so baliya kama maa y'i danga makungoba k'i danga maa m'i danga kɔn dɔrɔn ni biɲɛ jugu ni maɲumanifin ni nangolongo kana to i la o de b'a basi mara ta k'a da kun kan ma fo ne m'i yɛrɛ bana ne ka kɛnɛya kama fo ne m'i yɛrɛ nɔgɔ ne ka saniya kama n'o sen ka jɛ o bolo ka jɛ n ti cɛ dɔ fɔ a ye n kun ko ka di min ma kɔ bamanan ka baya filɛ nin e ma ye cɛ dɔ bɛ alikaba la imam hasan kanuba muso dɔ bɛ yen ka cɛ in don tawafu la a y'i bolo mɔnɔ bɔ a kelen ka muso dagabana in a y'i bolo mɔnɔ bɔ ka da muso in kan k'a to tawafu la muso in y'i kanto ko bolo min bɛ n kan ala fo n'a y'a sɔrɔ ne man ka tafe bolo latanga e ala ɲɛda kama ni n ka layidu dafali ye n'o ye tiɲɛ ye bolo min bɛ n kan a tigi kana bolotigiya k'a kɔfɛ bilahi cɛ bolo jara k'a misɛnya k'a mɛru a galaka la o kelen min kɛ cɛ in tora a ma se ka segin ka t'u ka jamana na u ka jamana waritigiba don ni lebu ko min y'a sɔrɔ a ma se ka segin a yaalala a bɛ totɔ ɲini magan dafɛduguw la a bɛ totɔ ɲini k'a dun fo a nana laban ka taa dugu dɔ la ka taa sɔrɔ waritigiba dɔ bannen don a muso la o waritigi in kɛra dulɔmina ye ka ban muso la ka laban ka nimisa nɔfɛ u ko f'a ka di cɛ ma n'a n'o ka furu tiɲɛna o tuma na a bɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ n'o tɛ tacogo t'a la u y'a furu siri delikɛla fantan naani ma ko n'a n'o ka furu nana tiɲɛ sabu tuma dɔ la o tɛna s'a kɔrɔ u tɛna ɲɛ furu bi tiɲɛ o tuma a bɛ segin cɛ ma a dira o delikɛla fantan bolo tiɲɛnen min ma muso nana dumuni sigi a ko n cɛ an ka dumuni kɛ cɛ y'i tɛgɛ ko ka numanbolo bɔ k'o kari minɛn kɔnɔ a ko cɛ ma ko dumunikɛ ladamu dɔ tɛ maa ka dumuni kɛ ni numanbolo ye o yɔrɔ bɛɛ cɛ kasira min ye cɛ sɔrɔ alikaba la a y'o lakale a ka kɔɲɔmuso ye n'o y'a ka bolo tiɲɛ sababu ye a ko i bolo bɛ mɛn a ko a bɛ duloki kɔnɔ a ko a bɔ i ka dumuni kɛ cɛ ko n ko bolo in sara k'a misɛnya k'a mɛri galaka la n b'a bɔ cogo di o yɔrɔ bɛɛ muso y'i tɛgɛ don a ka duloki kɔnɔ ka taa cɛ bolo tiɲɛnen minɛ a ko ala fo n'a y'a sɔrɔ a tɔgɔ di muso jɛnɛya kɛ bali fo n'o y'a sɔrɔ o ka dugawu ti minɛ e ala fɛ ni muso jɛnɛya kɛ bali dala dugawu ye tangana ye o ye jigi ye ala o kuma na cɛ i bolo bɔ i ka dumuni kɛ ni ala ka sebaya ye o yɔrɔ bɛɛ cɛ y'i kini bolo seri ka bɔ a ɲɛna ka tɛmɛ numan bolo kan a tilalen dumunikɛ la muso ka sɔrɔ k'i kanto cɛ ma a ko yali muso min y'i danga alikaba la i y'a dɔn wa a ko ayi a ko bilahi ne de kun don a ko n jɛ o tuma na muso b'i ma ni ala ye mun ye nin kɛ i mana n k'o fɔ ala ti sini kɔnɔ a na k'o sababu ye jumɛn ye a ko i k'a dɔn kabini ala ka n da ni n furu cɛ tɛ n di cɛ dɔn n ye layidu ta ala ye ka n jante n ka tafe bolo la walahara bɛ n sɔrɔ o layidu kan o kama ni n ko n ko ala ti sini kɔnɔ a na y'a ye cogo di o ko tɛmɛnen kɔfɛ o layidu kan wɔɔrɔ in se sherif usman madan hayidara sirifukɛ nana ka na silamɛya ɲɛfɔ da ala la i k'i tilen fɛn min tununa a y'a bange an ye e ma ye cɛ dɔ nana ala kira nɔfɛ a ko kira i ka nin tamaro su in den de ka di n ye kira ko ɔhɔ n b'o o feere i ma komi i ko i b'a san a ye bɔrɛ bila ala kira fɛ k'a fɔ sini n bɛna tamaro sinikɛnɛ n bɛna tamaro ta ni dugu jɛra o ye sinikɛnɛ ne b'aw ɲininka ni dugu jɛra o ye sinikɛnɛ la o tɛ sini ya
dugu jɛra dɔrɔn cɛ girinna ka na kira ma ka na alakira t'a kɔli ma a ko muhamadu i tɛ maa ɲɛnama i ma bɔ maa ɲɛnama na a ye kira nɛni fo ka don a kɔ la a ko n ka tamaro duman umaru ko ala jugu n'i ma sira alakira ka ko ɲɛ bilahi n b'i kun tigɛ ka bɔ i kan na kira ko umaru i bɛna cɛ kan k'a ni kɔrɔfɔ a jugu ye k'i bɛna cɛ kan i kun b'a fɔ a ye k'a fɔ cɛw i ka juru kanu cogo dɔ maa ba la jama cɛ la wa o ko tɛmɛnen kɔfɛ muhamadu a ka hakɛ min mana y'i la a d'a ma kira ye umaru bila k'a ta ka taa cɛ ka tamaro d'a ma umaru taara tamaro di cɛ ma ka tila ka segin ɲɛ mugan suma ka fara a kan cɛ ko umaru ma ko nin ye jumɛn ye umaru ko kira ko n ka segin ɲɛ mugan fara a kan ko n y'i bagabagali min kɛ kama ko tari i na sabali ka yafa ne umaru ma a ko umaru awa taarifuni a ko umaru i ye n dɔn umaru ko ayi ne m'i dɔn a ko ana zaid bun sa'ana umaru ko hibrul yahud yahudiyaw ka dɔnnibaa ba in wa a ko ajal yahudiyaw ka dɔnnibaa ba in a ko ne kun y'i bila dɔnni minɛn kɔnɔ nka i ye nin min kɛ kira la o tuma n tigɛra i ka dɔnni ko la a ko umaru i ye dɔ wɛrɛ dabɔ i ye fɔlɔ kɛ kira y'i jalaki k'i ka n'o nɔ dilan i laban bɛ ka kura wɛrɛ dayɛlɛ nin ye mun ye a ko i bɛ n ɲininka mun ye n bila a la kira ma laban jogo ne y'a bɛɛ ye fɛn fɛn fɔra kira ma laban jogo la ne y'a bɛɛ ye kira la fo fɛn fila n y'a bɛɛ ye muhamadu la fo fɛn fila o fɛn fila ye jumɛn ye ko a ka dimi b'a ka muɲu b'a ka dimi kɔ ko wa i mana tɔɔrɔ ko k'a la cogo o cogo k'o t'a jidi foyi la ni hɛrɛ tɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la o kumana nana ne y'o de kɔrɔbɔ ka kira nɛni fo ka don a masaw la o kumana a ma dimi kɔrɔ e min dimina ka kuma jugu fɔ ma a tilala ka e jalaki ka duma a ko bilahi nin ye kirama laban ye n yɛrɛ tɛgɛ minɛ n ka taa bayi a kɛ ka don fɛn in na o bi kitabu jumɛn in na la vie des sahab ta'alif muhammad yusuf al-kandahalawi tahta unwan islamu zaidu bun sa'ana ya yi cogo di kuma labana damadu kun ye kafiri kangara dɔ de a bɔ asdu shanu a ta o damadu i k'a dɔn magan kafiru u tora k'a fɔ ko muhamadu ye fatɔ ye k'a b'an ka alaw nɛni a b'a jahali y'a fɔ naduru bun harisata y'a fɔ abu lahabi y'a fɔ amuru bun a tɔgɔ ye di tufailu bun amri ni dawsi umayya bun khalaf ani hindu bintu utba bun rabi'a sanadidu quraish o kafirin gana bɛɛ lajɛlen o bɛɛ kumana nin cogo kelen de la ko muhamadu ye fatɔ ye ko a b'an ka alaw nɛni damadu y'i kanto a ma ko ne maa tu fatɔ si kunkolo la fo a kɛnɛyara ni muhamadu ye fatɔ ye a ka fatɔya banna bi sabu n'a tɛgɛ dara ne tɛgɛ o y'a kɛnɛyalen o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la u taara muhamadu ɲini a yalala ka taa muhamadu sɔrɔ alikaba sen kɔrɔ a ko inna alhamdulillah nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu a ko muhamadu gɛrɛ ne ya n b'i ka fa furakɛ kana dɔ wɛrɛ fɔ ne m'a tu fatɔ si kunkolo la f'i nɔgɔyara gɛrɛ ne ya n k'i ka fa furakɛ kira ye kumaw dada ɲɔgɔn kan inna alhamdulillah نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونشهد أن لا إله إلا الله كلا كلا كانوا كما فنتقول كلا دنيا ورب دمارك يا أهل مكة لك سميت قول الكهنة وقول السهرة وقول الشعراء فما سميت مثل هذه الكلمات فهلم يدك يا رسول الله لأبايعك على الإسلام أكو كرام nye kuma dozo ka kuma me nye ngaraw ka kuma me nye kangaraw ka kuma me nye kuma nye domba baw ka kuma me billahi ne man nyona kuma dafale men glola muhammadu ja ne kunye fatoy ne bala kunye fato furakela ja ne kunye fatoy wa ne ka fakena ya muhammadu yitiga di anyere ka bay ake ka duala nimi kitabu jimaina hayatu sahaba ta'alif muhammad yusuf al-kandahalawi
تحت عنوان إسلام الدمات صفحة 55 ابن لجأولا ولم بدأ الإسلام أمنا كما كندا سرنيا كان الله يدو كرايا وعلى تاتي فوتلوك نندي كاسو ni kishi kuma fora kishi jon bina ni kunaja kuma fora jon nandi bina ni aljana kuma fora aljana nyinna bina jeni kan yere fere ala malaydu kan worola ni ala ka jeng sirbuge dana yabla jiyema bela jale duskuna ni laydu minye ay mimbo amoke kirala ay min ta qur'ana kono ka wala ni ala ka jeng o kuma na mina laydu kuraya ni mo mba feka laydu ta chela musula ibina ami laydu dima afolo ndifla fara alaka ntifla fara alaka tishwenike tijene yake dende faka tinumara ken bolo koronda ke se koro kramo mariam la bara imam nambaki kramo rumana mbla bara imam nambodi ke takbir suma takbir Allahu akbar wala jin bina yere fere alama laydu kan worola olu kan ujoya fefe ma deli kamene alhamdulillah kenen kunchara ni silamaya donkan laydu woro ye bai'atu alal islamiyya cew ani muso olu bora kani laydu inta alhamdulillah karamogo say chamga laseli kofe kuma dira anga sirifila duba o representant min tume kene kono madame Kulibali Astan Haidara nabe fo ale mako makoroba ale ye dakurunya fila fulike ni kene sikibaw ye ka dugaw donke ka ɲɛsin laba kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin kene yɛrɛ sigibaw ma stailu sigirika ila rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat alhamdulillah tanganyin nenko ala fe ka bo shaytane toroma kan sinsini dalba masato ko barka may je hine la bolintki allah hara hine kerengare lintki ka soli ke dan fe ona son hera maka no muhammadul mustafa ka ngini ala fe ala kan man kishi jidi ana so dingoyi ana rasaba nyumbe nyaw fo islam ya fuli ani kele ya fuli ani badi ya fuli no de ala ka kishi ke nene awi alhamdulillah kuma ka geleni mayan shuina kusobe mbem fawde chela ubora ka kuma be fo khaba ola anta dugo kedi katamani dafe dugu befu ka shirifu kanumba ko befu jen yoro fo usigi yoro la ami dugo de ke awye aw minun sona ka ke kira fe ka ke kira somogo fe ka soro ama Mamadu ye aw ɲɛna ama somogo minnu ka kɛnɛ bɛ ka sigi aw fɛ bi ama olu ye mais aw sɔnna ka u kanu fo ka kɛnɛ sigi u ye foli belebeleba ye aw de ta ye dugawu bɛ kɛ aw ye ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ sabula aw sɔnna ka kira ka laɲiniba dɔ dafa o ye mun ye Mamadu ko ale ma foyi ɲini a sara la fo n'a kɛra a ka ale bɔnnaw kanu aw sɔnna ka olu kanu ka kɛ u fɛ aw seko ni aw damayira la foli ye aw de ta ye k'a ɲini ala fɛ aw bɛ min fɛ ala k'a d'aw ma a bɛ sira min ye ala k'aw kisi a ma ka an ka cɛkɔrɔba fo an ka kuduwa ani an ɲɛ jɔyɔrɔ n'an ka seyidu n'o ye Seyid Sherif Usman Madan Haidara ale min kɛra nin ko in sababu ɲuman ye ni y'a mɛn fa don talaba ɲuman de b'i la kɛnɛ in sigira ni ale sababu de k'a ɲini ala fɛ cɛkɔrɔba in ala k'a ɲɛmɛ a la a bɛ fɛn min fɛ tigitigi ala ka kɛ hasani yɛrɛ kama ala k'o k'a ye a bɛ sira fɛn min ye ala k'a kisi o ma anw yɛrɛ ala ka kɛ hasani bonya kama ala ka an mako dilan ka don ani sitanɛw cɛ ka hinɛ an ka tagabagaw bɛɛ la tamani dugu ala ka barika alisa ala ka barika sabati tamani
ala ka hɛrɛ kɛ tamaninga den bɛɛ ye i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ ye ala ka hɛrɛ kɛ tamani dugu kɛrɛfɛmaa bɛɛ ye i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka hɛrɛ kɛ diɲɛ ye ka mali kolosuma ka bɛn don a kɔnɔ kira bonya kama sɔla rasul. An badenw an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin ye an ye tamani sirifila bulondaba da la Imamu Hasani ale kanuba jɛkulu minnu bɛ tamani a n'a nɔfɛ dugu olu ye waleɲumandɔn kɛnɛ min sigi ka ɲɛsin Imamu Hasani bangeli ma foli ni waleɲumandɔn o ye aw ta ye TV sirifila kanubaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Salamu alaikum warahmatullahi shukran lakum fi amanillah. Londi sega tiemi tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya fala ka chideme tinya welila londi sega tiemi tinya welila fala ka chideme tinya welila namara shikolomba tinya welila fala ka chideme tinya